do minnu ye u kɔkɔ da ka Mali jɔnsen belebeleba dɔ k'u b'a ta k'a y'an ka sanfɛ n'o ye donsoya ye mais an y'a ta jumɛn ka fɔlɔ donso kɔni mais n'i ko ko donso kɔni a bɛ fɔ jɔnni kan a bɛ fɔ donso de kan a bɛ fɔ dɔnnibagaw de kan a bɛ fɔ cɛfarinw de kan jigiyabulon ye nin hakilina de sɔrɔ k'a yira k'a fɔ jamalajɛrɛ camanba bɛ kɛ minnu ye festival ye mais an t'a ye k'a fɔ Mali jɔsen belebeleba dɔ laadakɔrɔfɛnw na o ye donso ŋɔni ye mais an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko o tɛ ba la kosɛbɛ an fana ye an ka denmisɛnninya hakilila ta n ko an bɛ donso ŋɔni ta k'a yakubaya diɲɛ ka a ye diɲɛ k'a dɔn ko fɛn min don diɲɛ k'a dɔn ko donso ŋɔni jɔyɔrɔ ye mun ye Mali kɔnɔ Ala barika la an ye san kelen kɛ nin ye an san 7nan ye a la a kɛra jɔnniw ka yamaruya kɔnɔ donso ŋɔni fɔlɔ a kɛra jɔnni ka yamaruya kɔnɔ donso a kɛra jɔnni ka yamaruya kɔnɔ somaw a kɛra jɔnni ka yamaruya kɔnɔ dɔnni dunke bɛɛ lajɛlen a kɛra maliyɛnw ka yamaruya kɔnɔ a kɛra an ka jamana ɲɛmɔgɔw ka yamaruya kɔnɔ mun b'o yira an na bi an ka ministre de la culture a y'a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ an b'a dɔn ko a ka programme chargélen don jamana bɛ lahala mun na mais a ko k'a bɛna sigi donsow fɛ ani jigiyabulon fɛ k'a yira k'a fɔ ko Mali hakili b'an na ko gouvernement hakili b'an na o ye an fa jigiyabulon tɔgɔ la secrétaire général ye discours mun kalan ne ma don o détail kɔnɔ kosɛbɛ mais n ye donsow de fo k'u ka waleɲuman dɔn segin u ma nin denmisɛnnin jɛkuluw k'a fɔ k'u bɛ donso ŋɔni organiser cɛkɔrɔba dɔw bɛ yan u bɛ san 80 bɔ dɔw bɛ yan u bɛ san 90 bɔ dɔw bɔra kilo 100 na dɔw bɔra kilo 190 na dɔw bɔra kilo 2000 olu ka wuli ka n'a fɔ ko denmisɛnninw y'an wele an bɛna ka na o lajɛ o b'a yira ni donsoya tɛ foyi tɛ se ka nin kɛ donso an b'aw fo aw dansɔgɔ aw ni ko Ala ka aw sara jamana ɲɛmɔgɔ an b'aw fana fo n'i ban'i yɛrɛ la diɲɛ bɛ ba i la Mali jɔsen dɔ ye Mali culture de jamana o jamana bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka ta a b'a fɔ ko jamana minnu développé don kosɛbɛ les États-Unis la France la Chine nin bɛɛ b'i yɛrɛ wasa k'i sankɔrɔta k'i bolo kɔrɔta n'u ka jamana laada dɔ ye ni mɔgɔ min ko k'o ti tiɲɛ Angleterre hali bi a ka ca ni san ba caman ye royauté de bɛ yen ni e ko k'e bɛ taa yɛrɛ ni denmuso furu i bɛ san ba caman kɛ i t'o sɔrɔ de a ti o ye an fa jigiyabulon tɔgɔ la secrétaire général ye discours mun kalan ne ma don o détail kɔnɔ kosɛbɛ mais n ye donsow de fo k'u ka waleɲuman dɔn segin u ma nin denmisɛnnin jɛkuluw k'a fɔ k'u bɛ donso ŋɔni organiser cɛkɔrɔba dɔw bɛ yan u bɛ san 80 bɔ dɔw bɛ yan u bɛ san 90 bɔ dɔw bɔra kilo 100 na dɔw bɔra kilo 190 na dɔw bɔra kilo 2000 olu ka wuli ka n'a fɔ ko denmisɛnninw y'an wele an bɛna ka na o lajɛ o b'a yira ni donsoya tɛ foyi tɛ se ka nin kɛ donso an b'aw fo aw dansɔgɔ aw ni ko Ala ka aw sara jamana ɲɛmɔgɔ an b'aw fana fo n'i ban'i yɛrɛ la diɲɛ bɛ ba i la Mali jɔsen dɔ ye Mali culture de jamana o jamana bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ se ka ta a b'a fɔ ko jamana minnu développé don kosɛbɛ les États-Unis la France la Chine nin bɛɛ b'i yɛrɛ wasa k'i sankɔrɔta k'i bolo kɔrɔta n'u ka jamana laada dɔ ye ni mɔgɔ min ko k'o ti tiɲɛ Angleterre hali bi a ka ca ni san ba caman ye royauté de bɛ yen ni e ko k'e bɛ taa yɛrɛ ni denmuso furu i bɛ san ba caman kɛ i t'o sɔrɔ de a ti d'i ma yɛrɛ parce que o y'u ka danbe dɔ de ye donc anw de bɛ k'an ta bila mɔgɔ wɛrɛ ye i bɛ se k'i ta kɛ ni mun ka ɲi i b'o ta ni mun ma i b'o to yen anw fana se de ye nin ye aw dansɔgɔ aw ni ko merci. ye dɔrɔn o ka ko min commencé nin ko balo ni a ma kɛ comme dusu b'i la hakili b'i la courage b'i la i tɛ se ka baara ni ɲɔgɔn kɛ k'a commencé sanji 1 ka na se fɔ a sanji 7 a tɛ se ka kɛ fiyewu ni caman ma foyi ma n'i ma découragement yɔrɔ sɔrɔ bon ni o sira kelenw lo olu ta ye duwawu le ka duwawu kɛ pour que Côte d'Ivoire Guinée Burkina jamana fɛn fɛn bɛ lamini na an bɛɛ ta duwawu baw ye pour que o bɛ se ka continuer koɲa nin na
ivoirien den fɛn fɛn k'a yɛrɛ sɔrɔ fana ka na festival nani an ta foli b'o ye